kunko don, n'i ma mɔgɔw ye, kana jigin mɔgɔw la. I b'a sɔrɔ e yɛrɛ de tɛ maa ye. U b'a fɔ ko mɔgɔ kunko don, k'o t'i fɛn bɔ don ye, bolokolonya de y'i sɔrɔ. Ne kunko don, mɔgɔw m'a kɛ, e cɛ ye mɔgɔw ta kɛ. Ayi sa, fɛn tɛ ne bolo, o bɛ bɛn kɛ, mais ne tɛ se nin na. Na man di sa, fo ni sira ka di ni bɛɛ ye. Ne min nana kelen ma, ne n'o tɔ. N'awa deli n bɛ Amidu so de kan kare kɔnɔ. Mɔgɔw ma ne jate, n ta tɛ foyi la, o bɛ bɛn, mais n faso la foyi tɛ sara n na, i ma mɔnɛ bɔ. Ne kare kɔnɔ, maa si tɛ ne jate, o bɛ bɛn kɛ. E i fa ta tɛ jamana ye o, mais n fa ka so foyi tɛ sara ne na. E si ye mɔnɛ bɔ den ye. Mun ɲaamina Ɲɔrɔ, n'u m'a fɔ ko k'i kɔnɔ, e k'a fɔ ne ye Ɲɔrɔ du Sahel. Amidu, n'a fɔra ko ka fara ɲɔgɔn kan, he, aw fila kan ka taama ɲɔgɔn fɛ. N'a ɲaamina nin faso la, sofara a bɛ wele, dugu bɛɛ kan ka jɛ ka min dilan, a kelen b'o dilan. Min ɲagamini faso la Ɲɔrɔ, Hamidu sɔ, n'a fɔra k'a ka fara ɲɔgɔn kan ko k'a dilan, i kelen b'o dilan. Yamadu yo. Ayiwa. Yamadu yo. Dɔnti yɛrɛ sɔn. Ko ni Ala min sɔn. Naamu, naamu. Tura kelen sisan fa. Ayiwa. Amidu ye cɛlu dan. Tiɲɛ don, naamu. Biribiri kɔnjɛ wala. Ee, ne bi waji so de belebele welela dɛ. Aa, naamu. Kile kelen mori Amidu so. Mama Asa ye sɛgɛ min kɛ, sɛgɛ donna dala i ye dɛ. Mankan min bɔ cɛbakɔrɔ ye, cɛbakɔrɔ min yɛrɛ ye ko kilanna ye. Ayiwa. Iye, ne bi mankan bɔ. Maaba Seguba afude kɔnɔba ye, ko ni yafara i ka kalifa de ma nawadeni. Ne bi fɛ ka dɔnkili dɔɔni da dɛ, bari ne bi fɛ ka kɛ dɔnkilidala ye, nka halisa ne ma ɲɛ sɔrɔ ka kɛ dɔnkilidala ye fɔlɔ. O ka u dabɔ ko maa ti maa sɔrɔ ni sabu tɛ. Diɲɛlatigɛ sigilen de don sabu le ma, o sabu man bon ne, sabu man dɔgɔ dɛ. Fɛn saba bɛ bi kɛnɛ la, woloba ɲuman saba, moyira denkɛ ɲuman saba la, o denkɛ ɲuman saba bɛ na wari ni bolo bi. Ko maa bi Ala deli, Ala k'i sɔn den ɲuman na. Den ɲuman sɔrɔlen kɔfɛ, o den kelen fana bɛ Ala deli ko Ala n sɔn ba ɲuman. Ni Ala ye den garisɛgɛ don woloba ɲuman na, foroba Ala fo de, i ka Ala barika da. O bɔ tɛ, n'a tun y'i garisɛgɛ don woloba jugu yɛrɛ la, jalaki yɔrɔ tɛ Ala la. A fɔ safura ne belebele ye ko ne ko asalamaleka fɔlɔ ka sirifila bulon da kɔngɔ. Seko. Ee, safura dɔ tɔrɔ fɛrɛ ɲini wurada la. A ye fa tigɛ ka bɔ ba fila fila ɲɛ na, ne ni mugan sigilen don. A y'a yɛrɛ bila o bɛɛ la, ne m'a dabɔ o kama. I ka fɔ asa de bali ɲɛna ko ne ko asalamaleka fɔlɔ. I ka fɔ maba afu de belebele ye dɔnkilida nawaleni ko ne ko asalamaleka fɔlɔ. A y'i laminɛ. Jɛnɛba nantuma de belebele bɛ kɛnɛ kan. Olu sanfɛ dɔgɔnɔ. Sekumaru tɛmɛli dɔnkilida nawaleni ko i salamaleka ka ko teriya ni sabu tɛ. Inshallah. Ne ka na ɲɔgɔn fɛ yan. Ko ŋanaya man di nin bɛɛ la dɛ. Nkɔni fɔ Seguba kumara ko ne ka juru b'ale yɛrɛ la, ko ne k'a sɔrɔ a ka so dɛ. Ala sɔnna a ma, dɔnkilida nawaleni ne nalen min filɛ nin ye denkundi la, n tɛ taa ni ne ma taa nkɔni fɔ Seguba ka so dɛ. Ne ka n jɔ ka Hamidu so gosi, a kɛra nin ka kɔɲɔ don, a ye n sɔn siɲɛ 9 ko kana dafa 10 na. A retour de kɛra nin ka so, a ye siɲɛ 3 kɛ n na euro la. A b'o kɛ. Ni maa ma fɛn k'i bɔ n'i saya cɛ, foyi tɛ f'i ye. Cɛ, n'i ye nɛn bolongɔniw ni ɲɔgɔn cɛ, n'a tɛ kasa nɔfɛ, a bɛ b'u nɔfɛ. Tɛmɛ n'a ye. Kaw Dabo. Naamu. N'i ko k'i bɛ kuma cɛbakɔrɔ de la, f'i ka kɛ cɛbakɔrɔ ye min ye nintigi ye. Tiɲɛ don dɛ. A fɔ seko ye. A tulo b'i la o. Ko ne nawadeni ko ne bɛ fɛ k'a wele ni sirifila danbe ye. Dɔnkilida nawadeni n bɛ fɛ ka mama safura tɔnɔ dɔɔni ye. Nin ye jumɛn ye? Nana sigilen filɛ nin ye, min bɛ se k'a I ka fɔ Amidu so ɲɛna. Tulo b'i la. Dɔnkilida nawadeni a kɛra ni Buwakari bɛ ŋaŋa de. Ne ti dɔnkilida karabagatɔ la, n ti dɔnkilida tile kelen mɔgɔ la dɛ. Nin ye tiɲɛ ye. Amidu so, mama Asa sigilen filɛ so, ne bɛ fɛ de ka mama Asa tɔnɔ ta. la ka diɲɛ yala ni tɔgɔ ye. N y'a fɔ jɔn ye fɔlɔ, ne Nawadeni ka somandonni fɔlɔfɔlɔ min ye ne sɔrɔ nafolo la, o kɛra faragarakalu ka jɔsi ye. N y'a fɔ jɔsi ye, n ko fasiri de jɔsi a ka di Nawadeni ye. I ka tɔgɔ san ne Nawadeni bolo k'i woloba jɔsi ko Nawadeni, i ye n ba tɔgɔ min fɔ, i ye n ba tɔgɔ min fɔ, n bɛ da o yɔrɔ yɛrɛ la. A ye n sɔn miliyɔn 1 yɛrɛ la ka sɔn moto kelen. Kaw Dabo ma ɲaga miliyɔn na, miliyɔn dili tɛ Nawadeni den ma a di kun ko ye dɛ. Ɛɛ n'i ka bɔ safura de tɔrɔ fɛrɛ ɲana seko seko Aliyu Badara Hayidara dɔnkilida Nawadeni bɛ fɛ k'i ba wele, ne bɛ fɛ k'i ba wele, ne bɛ fɛ k'i ba wele, n bɛ fɛ a kunyala lala fana wele dɛ. Balimaya sigi la sirifila janjo tɛ di ala bɛɛ la. Bani Kuresiw ni Bani Hasimu ka ee Kaw Dabo ni kumara kɔnɔ ka kuma kɔrɔ i bɛ sitana don ne kɔnɔ la. Dɔnkilida Nawadeni bɛ dɔnkili da dɛ, kuma man ɲi da kelen na. Ni mɔgɔ dɔn don bɛn n'i fa tiɲɛ tila don ma, i kan ka fara fa tiɲɛ kan k'i tila. Ne tiɲɛ ye kɛ. Naamu, naamu. E m'a ye don dɔ la ne sigilen tora Lalabi fatulen, cɛ dɔ ye wari dɔ sanbati la ka taa di ne ma, ne tun t'a finya n'a jɛya dɔn, tubaratigi zu. Ah! Tayiru den ni Asan den. Ne tun t'a dɔn dɛ. A ye 10 000 bila yen nɔ ko k'a di Kaw Dabo ma, k'a minɛ don na ka na bila bi la. Ne n'a ɲɔgɔn sɔrɔ telefɔni na, a b'a fɔ ko Kaw, ne ni i bɛna kari ɲɔgɔn na o. O de la n y'a fɔ kuma daminɛ na, mɔgɔ kan'i ka ɲamakala ta walima i ka artiste ta n'i ɲɛ b'a la, i hakili ka to a la i kɔ. Ne ni y'i ta, i sen tɛ dugu sɔrɔ. Safura den. Naamu, naamu. Boubacar Hayidara den. Ne y'a f'i ɲɛna, caman bɛ yen nɔ, o bɛ se juru ta de la, mais a tɛ se juru sara la. Semaine tɛmɛnen dɔrɔn, même pas 10 jours, nin taara min k'i ka so, a kɛra Ala ɲɛna. I nana yan nɔ, i ye min kɛ sisan, a kɛra Ala ɲɛna, a kɛra mɔgɔw ɲɛna. Ɔ hɔrɔnw yɛrɛ dama k'a sama n ba nin, a y'a sama, mais karisa ɲɛna ne ma ɛ, ni n ye so siri ka fali siri, n tɛ kɔ a la, o tɛ tiɲɛ ye sa. A ye min k'i ye, o sara walima i k'a lakale. Mais ɲumandɔnbali de cayara. Fulakɛ min tɛ ɲumandɔnbali ye, seko min tɛ ɲumandɔnbali ye, min bɛ se k'a yɛrɛ bɔ n'a bɛ se k'a fadenw bɔ, Hayidara sɔn. Min bɛ se k'a fadenw sama, Hayidara sɔn. Min ma fara n balanya la, Hayidara sɔn. Min kɛra donitala ye, Hayidara sɔn. Min ma gula fadenw na, Hayidara sɔn. Ala y'aw minnu kisi sirada la daya ma, ni dɔw tɛmɛntɔ b'a fori, dɔw b'a bɔrɔntɔ, Hayidara sɔn. Ni tɔnɔ bɛ jatigi sɔrɔ la, aw minnu tɔnɔ ka bon, Hayidara sɔn. Tɛmɛ n'a ye. Kaw Dabo, marifa nɛgɛ bɛ boli la ko warantama wɔrɔ warantama kelen bɛ sɔnna, kelen bɛ biɲɛ na. E ma dɔn muso sɛbɛden kɔni ye koba dilanna, a bɛ denkɛ kelen barikada. N y'a dɔn telefɔni yɛrɛ kɔnɔ kabini Ala kan da ni ŋana ma ɲɔgɔn ye. Fuseni sɔn bɛ Kanada, Worokiya yɔsi de Fuseni, o kɛra ne jigi ye don dɔ ko ŋana ŋana man ɲi. Cɛya kuma tɛ diya cɛbakɔrɔ de la, f'i ka sinsin yɔrɔ ɲini. Denkɛ sinsin yɔrɔ ye yɔrɔ jumɛn ye? I woloba. Ne b'i dɔnkili da bi wulada ni n'a baro la, dɔnkili da Nawadeni, n ti dɔnkili da sanuko la, n ti dɔnkili da wariko la, n ti dɔnkili da duguko la. Dɔnkili da Nawadeni, n ti dɔnkili da denmuso sunguru kɔ. Nka ne bɛ fɛ ka jigiya ɲini ko jigiya tabaga man ca tuguni. A fɔ safura de bɛlɛbɛlɛ ɲɛna, i ka fɔ Asan de tɔrɔ fɛrɛ ɲɛna ko ni Nawadeni ko n'u bɛ se ka don ne jigi kɔrɔ. Sekumaru Tɛnbɛlɛ ni nkɔni fɔ Sekuba Tarawele kama ko Kaw Dabo, e Kaw Dabo yɛrɛ kama k'u k'a fɔ Nawadeni ye matigɛ ŋana de ye f'i ka kɔrɔ kelen kɛ kelen kelen sa tɛ e bulonda ci ni denwolobaliya tɛ o bɔn tɛ cɛbakɔrɔba dɔ sa don o ye dɔ bange don ye i t'a fɔ ŋana lu cɛla wa. Sekumaru tɛ wele ko min na, an kɔni b'o caman kɛ. I y'a faamu, an b'i ka bila la. Kaw Dabo, i ma bonya mɛn wa? Ko ni jɛnɛba nantuma de bi baro min na, k'olu bɔ baro la tura kelen sinsanfa kelen kelen moriya ɲɔgɔnnu da. Ne kan ka di dɔnkilida la, i b'a da 19 heures la dɛ. N'a sera 21 heures ma, fo n'i kɛra sotigi den ye, n'o tɛ i sigi cogo bɛ f'i ye. Alhaji Amidu Sɔ Ali Boubacar Hayidara Seko ko k'a bɛ sira ɲini. Foyi t'a la, sira bɛ yen, sira bɛ yen. An bɛɛ lajɛlen bɛ sira ɲini. Hamidu Sɔ Kawu Dabo kan ka ye yan nɔ, Ali Bubakari Hayidara kan ka ye yan. I ye nin don in ɲɛsigi, Hamidu, i ye nin don in ɲɛ. Cɛ, ne y'a kɛ nimisara a la. Est ce que i y'a kɛ Ala kama? Min tɛ nimisa ka kɛlen na, n'a bɛ ko kɛ Ala de kama, a n'a danbe, a n'a bɔkolo, Alaji Hamidu Sɔ. Ka di cɛ ni mun cɛ. N'i ko Ala, ne bɛ den fɛ, o bɛ Ala bolo. Mɛ Ala ne sɔn den ɲɛnama na, ka n'i dan tigɛ sa, i ni min ka kan, Ala b'o de d'i ma. N'i y'a fɔ ko den ɲɛnama, o bɛ muso d'i ma. An bɛ sira ɲini, Sewa. Aw bɛ sira ɲini. Inshallah, ne jankarolen don. N'i ye sira ɲini, sira n'a mun k'i la, aa.